janva min ne a kɛra Mali armée la T-site Faransi tɛna dan ni janva in ma u bɛna dɔ wɛrɛ kɛ u ye caman tenter ni o ye véhicule piégé explosif ye ne y'a fɔ u ye n ko ɲɔgɔnna tɛ Mali terroriste bolo ɲɔgɔnna tɛ État islamique bolo bombe ninnu bɛ dilan usine de kɔnɔ c'est des bombes surpuissants minnu bɛ exploser n ko mɔgɔ dɔ de y'a di u ma mɔgɔ dɔ de bɛ k'u bila baara la ni drone donna kɛlɛ la ka laban tuguni avion dunanw ka fara terroriste kan ka Mali armée janfa k'a susu nin kɔrɔ de ko an kan ka dɔ fara an cɛsirijala kan. La voie est dure, très dure, celle qui mène au bonheur commun. Sira ka gɛlɛ nin sira in ka gɛlɛ kosɛbɛ an ye sira min ta min bɛna Mali ka hɛrɛ d'a ma maliden bɛɛ ka lafiya. Courage, dévouement et vigilance à tout moment doit être notre leitmotiv. Jija, yɛrɛ di ani kɔlɔsi sanga ni waati o de kan ka kɛ anw ka baara ye. Nin kuma in nafa ka bon kosɛbɛ. Bɛɛ bɛ ka girin nasɔngɔ ɲini na. Bɛɛ bɛ ka girin i ka sancɛni nɔfɛ i ka foronin nɔfɛ. Dɔw bɛ kɔɲɔ na, dɔw bɛ sumu na, dɔw bɛ denkuli na, dɔw bɛ festival la. K'a sɔrɔ jamana menacelen don. An bɛ yiriba min sanfɛ si bɛ dɔw bolo u bɛ k'a ju tigɛ. Halisa dɔw bɛ dɔn na yiri sanfɛ. Vérité des temps anciens, vérité de tous les jours, le bonheur par le labeur fera le Mali de demain. Kunungo tiɲɛ Mali, bi tiɲɛ Mali, dongo do tiɲɛ Mali, dongo do hɛra cɛsiri ani jija kɔfɛ. O de bi anw ka jamana in jɔ k'a daminɛ an bɛnbakɛw la. Depuis empiribaw tile ka na se Royaume ma, ka na se Modibo Keyita ma, ka na se Asimi Goïta ma bi. Jija ni cɛsiri Mali ani kunu Mali o de bɛ an ka jamana jɔ. Ala ka an dɛmɛ, Ala ka lakana. Amadenw, kibaruya an bɛna kuncɛ ni min ye o ye bi baara min n'a bolo dalen bɛ. Inshallah nɛgɛ kaɲa 9 aéroport la Senu an ka minɛnw bɛna na dayɛlɛ ka d'an ma. Minɛn minnu n'u nana kabi seliba u tun bɛ ka monteli banna u bɛna u ka vol d'essai kɛ. U bɛna taa u ka vol d'essai kɛ k'u boli k'u lajɛ jamanadenw k'u ye. Nin kun t'an bolo nin kuma ban. An badenw, minɛn minnu bɛ na a y'aw tulo majɔ. Avion de chasse u b'a fɔ min ma type L35 ani SU-25 olu bɛna fara an ka MIU kan ani an ka Super Tucanow kan. MI-24P, MI-35, MI-24, MI-8 olu bɛna fara olu kan. Avion de transport Kaza o bɛna fara olu de kan. Bibi na k'a daminɛ mars kalo tile 30 san 2022 ka n'a bila bi la utu kalo tile 9 san 2022 Asimi Goïta ani a ka colonelu o ye avion 30 ni kɔ de san Mali armée. Avion 30 ani kɔ o y'o de san Mali armée. Min ye hélicoptère d'attaque ye, min ye hélicoptère de frappe ye, min ye hélicoptère de point, min ye avion de chasse ye, min ye migu ye, olu de sannen don. Nka an tɛ se ka nin bɛɛ waraka de, an tɛ se ka nin bɛɛ fɔ parce que armée ye kuma datugulen ye, ko datugulen don. Mais mɛ min kɔni dɔn n'i ye busan gannen ye an kan marabagajuguw fɛ u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka min kɛ ani an bɛ ka boli fɛn min nɔfɛ. N'Ala n'a kɛra jɛnna n'a ye ni minɛn ninnu bi an bɛ taa ka taa o réceptionner. Anw yɛrɛ labɛnnen bɛ an bɛna wuli sisan ka sira ta. Kunnafonidila minnu bɛ yen ni u cɛsirilen don armée ye sanga ni waati olu si ma sunɔgɔ sɔrɔ
k'a daminɛ minuit fɔ 4 heures u bɛ ka weleli kɛ bɛɛ b'a fɛ ka taa kɛnɛ kan maa si m'a fɔ ko ka essence litre 1 kɛ a ka moto la wala a ka mobile la u bɛɛ ko faso u bɛɛ ko jamana an badenw o de kama ne ko a ka bi sɛbɛn le 9 août 2022 a y'a sɛbɛn a ka agendaw la a n'aw ka tarikuw la a k'a bila a denw n'a mɔdenw ɲɛ armée bɛna taa di Mali ma bi armée min ni a bi jamana bɔ dingɛ na kosɛbɛ sabula jamana kuntigi ni o ye président Assimi Goïta ye chef suprême des armées a ko le rôle fondamental d'une armée est d'abord d'éviter la guerre afin de préserver les populations des souffrances qui découlent toujours de ces phénomènes violents. A ko jamana ka armée a ka rôle fɔlɔfɔlɔ n'o y'a ka baara fɔlɔfɔlɔ ye o ye ka jamana yɛrɛ kisi kɛlɛ ma ni kuma kɔrɔba de kuma ba de ni ka fɛn sɔrɔ fɛn min b'a to i tɔgɔ ni mankutu yɛrɛ fɛ i ka jija ni ka cɛsiri yɛrɛ fɛ ka fɛn dɔ k'i bolo fɛn min yɛrɛ bɛ jamana wɛrɛw wala jugu minnu bɛ kɔnɔ n'u bɛ kɔ kan ka u kisi u ka u ɲɛsin armée ma k'a f'u bɛ armée kɛlɛ n'i y'o fɛn kɔni sɔrɔ o de ye armée ka rôle fɔlɔ a n'a ka mission fɔlɔ ye a kan ka min kɛ jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ko ten sabula ko ni kɛlɛ kɛra ko a kɔlɔlɔ de bi se civil ma ni o ye population ye armée bɛ k'olu de lakana donc ni armée population civile attaquera o kɔrɔ ye armée échouera sabu kɛlɛ kun tɛ ka taa armée lakana ye kɛlɛ kun ye armée ka taa civil lakana o tuma ni armée bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ pour que kɛlɛ yɛrɛ kana kɛ parce que a b'a dɔn ni kɛlɛ kɛra civil dɔ bi sa ko o ye armée ka rôle fɔlɔ ye a ko lorsqu'une armée est forcée d'entrer en guerre cela doit être perçu comme un échec ko ni armée a fɔra ko a ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye ko o objectif fɔlɔ min ni armée kan k'o kɛ k'o kɛra échec ye n'o bɔra yen a ko il devient donc impératif pour en limiter les conséquences négatives d'agir pour que la guerre se termine au plus vite dans des conditions favorables aux intérêts de la nation. Kono kera armée ka forcé ka do kɛlɛ la ko kɛra diyagoya ye armée ka fɛn bɛɛ kɛ sa kɛlɛ kɔlɔlɔw n'o y'a ɲangata ye o bɛ se ka dan sira la cogo min armée ka wuli ka jɔ kɛ teliya la ani ka baaraw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka intérêt ani jamana ka nafa ani ka jamana yɛrɛ lakana Amadou an ka jamana kuntigi colonel Assimi Goïta a ye nin de fɔ le rôle fondamental d'une armée est d'abord d'éviter la guerre afin de préserver les populations des souffrances qui découlent toujours de ces phénomènes violents. Lorsqu'une armée est forcée d'entrer en guerre, cela doit être perçu comme un échec. Il devient donc impératif pour en limiter les conséquences négatives d'agir pour que la guerre se termine au plus vite dans des conditions favorables aux intérêts de la nation. Fin de citation. Jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ni y'a ka kuma ye o de kama an b'a ye bi armée ye se min sɔrɔ ani minɛn min b'a bolo a bɛna taa jira pour que mɔgɔ min n'a labɛnnen bɛ k'a bɛ Mali attaquer wala a bɛ Mali lagosi e ka siran i kana kɛlɛ k'anw fɛ bilen min bɛ Mali kɔ kan e ka siran e kana kɛlɛ k'anw fɛ bilen min bɛ Mali kɔnɔ e ka siran e kana kɛlɛ k'anw fɛ bilen nka n'a ma ɲa ko o bɛɛ la e y'i jagɛla k'i bɛ kɛlɛ k'anw fɛ armée bɛ wuli ka jɔ de kɛ sa ka o kɛlɛ kɛ teliya la pour que k'o kɛlɛ se sɔrɔ jamanadenw kana tɔɔrɔ o minɛnw de b'an bolo bi Amadou an ti foyi da nin kan Musa an bɛ bi taa datuguya ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka Mali in tila a juguw la Ala ka jamana in kisi ne ko indépendance ye 3 fɔ 4 ye a fɔlɔ ye indépendance politique ye i ka se k'i ka décision ta i yɛrɛ kolo la kabi Assimi nana o dira Assimi ma a y'o da a yɛrɛ ma ni Faransi gɛni ye ani Faransi ka kumalaselaw ni a ka ambassadeur gɛni ni min ka d'a ye a b'a kɛ k'a sɔrɔ a ma Élysée ɲininka indépendance wɛrɛ min n'o bɛ o ye indépendance militaire ye o de bi ta bi Mali fɛ le 9 août 2022 an b'an ka indépendance ta bi
n'o bɔra indépendance tɔ l'indépendance économique sociale et culturelle o bɛ tugu a la inchallah ça c'est une lutte de longue haleine mais indépendance min b'an bolo k'a fɔ an y'a ta an b'an jɔ an t'an jɔ dɛ an bɛ dɔ fara a kan pour que an ka se ka kɛlɛw se sɔrɔ toujours donc k'i fo ka lamɛnbaaw fɔ an kɔrɔkɛ ni o ye Ibu Si ye a donna an ka kumaso kɔnɔ an bɛ Ibu fɛnɛ fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la a n'a ka faso kanu na an dɔgɔnin minnu bɛ yen ni olu fɛnɛ cɛsirilen bɛ kunnafoni siraw fɛ a n'an kɔrɔw an bɛ bɛɛ fo i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la bi an tɛna nɛgɛjuru di nɛgɛjurucilaw ma an b'u bɛɛ fo u ka kanu na sabu waati ma an labɔ an bɛ sira ta sisan an bɛ taa aéroport la an bɛ taa ka taa an ka minɛnba ninnu an bɛ taa ka taa olu bisimila jamanakuntigi bɛ kɛnɛ kan n'i taara ereterali la i bɛ sɔn ka jɔ da la o kama anw bɛ boli ka taa nɛgɛ kɛrɛfɛ tun bɛ Burama bolo kumaso kɔnɔ Musa Sise Seydou Umar Traoré journaliste Seydou aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sini ɲɔgɔn tuma ni Ala na kɛra jana na ye inchallah